Bon, ko dɔ ko dɔw de don ko denmusow caman b'a bolo, komi a dɔnna denmuso ninnu ni furu cɛ, denmusow fana b'a kɛ ka furu. Bon, ale donna u ni furu cɛ, o lahala bɛ kɛ cogo di? Ni lahala ni silamɛya sariya bɛ jamana kɔnɔ, u bɛ taa sariya de la, u bɛ taa u ka ko ɲɛfɔ kadi de. Bon, ni silamɛya sariya tɛ jamana kɔnɔ, u ka kabila min bɛ olu fa min ka kɔrɔ ale fana ye kabila kɔnɔ, u ka taa u ka ko ɲɛfɔ kabila ɲɛmaa ye. A u bɛ fa dɔgɔnin minnu bɛ yen, k'u ka ko ɲɛfɔ olu ye: an b'a fɛ ka furu, a bɛ ɲɛ bɛ an fa la dɔnna ni furu cɛ, aw a bɛ fana ka da b'an ka ko la. Donc a bɛ kuma fɛ cogo min, ou bien a bɛ fɛɛrɛ min kɛ, a y'o fɛɛrɛ tigɛ, anw bɛ furu cogo min. U ka se u ka kabila ma, u ka se u ka kabila ɲɛmaaw ma, u bɛ fa dɔgɔnin minnu bɛ yen, u ka se olu ma k'u ka ko ɲɛf'u ye. O de bɛ se ka u ka ko ɲɛnabɔ. U bɛ u bɛ yɔrɔ min, alimami u bɛ kin min na, fa bɛ sali alimami min kɔfɛ, ni bonya ni karama b'a ni alimami cɛ, u ka taa ko ɲɛf'o ye. Kuma an fa fɛ, ni mɔgɔ min y'an ɲini n'an ka furu ma don, a kan d'a ma. U bɛ olu n'a ɲɔgɔnna de kɛ ni silamɛ sariya tɛ. Bon, ni nin bɛɛ dɛsɛra, a an ka faama minnu bɛ yen, ni darura y'i sɔrɔ, tɔɲali b'i kan, i bɛ se ka se u ma, u ka tɔɲali bɔ i kan. Mais ni den fana y'o kɛ fana, fo ka taa, ayiwa, an ka mara n'an ka lahalaw bɛ cogo, fo ka taa lahara, fo ka taa kiyama, i ni fa tɛ kɛ, ayiwa, ayiwa, ɲɔgɔn maa ye. Ani den, ayiwa, denmuso caman bɛ yen, o maloya b'a la ka fa sama ka ka di ka sama ka se faamaw ma. Donc an bɛ min f'u ye, ni silamɛ sariya tɛ, u ka kabila mɔgɔw tɔw ka ko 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 lase olu ma. A u bɛ u bɛ yɔrɔ min, bonya ni karama bɛ fa ni mɔgɔ minnu cɛ, u ka ko lase olu ma. U bɛ se ka, ayiwa, kuma fa fɛ cogo min, n'u bɛ se ka furu cogo min, u k'o kɛ. Ah. K'ale bɛ fɛ ka denmuso de jagoya ka di denmuso nana ni cɛ dɔ ye, k'a bɛ tila ka fɔ k'a ma sɔn, ko ko cɛ min ka d'ale yɛrɛ ye, yala ko Bon, ni an bɔra min na, bɛɛ de kelen ko dɔ fana ko a denmuso, ko ale ko a b'a denmuso di cɛ de ma, denmuso ko o man di ale ye. Bon, ko denmuso fana ye min yira fa la, fa ko ale tɛ a di o ma, o bɛ kɛ cogo di? Bon, an bɛ min fɔ denmuso ye fɔlɔ, ala m'aw fa aw k'aw ka woliji ye fu. Denmusow ka nin fana faamu dɛ, ala min fa k'i ka woliji ye fu dɛ. Sinon denmuso ni ba de ka surun ka tɛmɛ bɛɛ kan, ba de bɛ hinɛ den na ka tɛmɛ bɛɛ kan. Mais n'i y'a ye e ka walijuya bɔsira i ba la, silamɛ sariya ye min fɔ dɛ, muso ka hakili nagasilen don, a ka diinɛ nagasilen don. Cɛ dafalen don ka tɛmɛ, hakili dafalen don ka tɛmɛ muso kan. Et puis cɛw de bɛ kɛnɛ ma, u n'u ɲɔgɔnna cɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn, u bɛ ɲɔgɔn dɔn suguw la, u bɛ ɲɔgɔn dɔn misiriw la, u bɛ ɲɔgɔn dɔn dugutaamasiraw la, u bɛ ɲɔgɔn dɔn kungo kɔnɔnaw la. A ka walijiyaw ma di faw ma fu. Donc an y'a caman yɛrɛ ye jamana in kɔnɔ, caman sera ma, denmuso fa bɛ cɛ dɔ suganti ye, i b'a sɔrɔ diinatigi dɔ, a jogo ka ɲi, mais e b'a fɔ nin man di ne ye. E yɛrɛ b'i ka damana cɛ sugantiya fo n ka furu nin de ma. A caman ma ɲɛ, caman ye faw ka, ɛwa, ɛwa, ɲamarikaw bila, ka faw ka hakilina bila, k'u ka walijiw hakilina bila jamana in kɔnɔ. A caman nana ma, a caman ta ma ɲɛ, nimisa kɛra a la, parce que e tɛ kɛnɛma o, i fa de bɛ kɛnɛma, e tɛ mɔgɔw dɔn, i fa hakili dafalen don ka tɛmɛ e kan. Donc nin yɔrɔnin ka kɔlɔsi dɛ. Walijuw fana, walijuya ma d'u ma fu dɛ. A y'a faw lamɛn, u bɛ kuma minnu fɔ a ye, u bɛ ɲamarikan minnu fɔ a y'a jate minɛ dɛ. N'a b'u ka kumakan min wuli, a b'u ka hakilina min wuli, a y'a jate minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ. An bɛ mun fɔ, o y'o yɔrɔ ye dɛ. Caman nimisilen bɛ jamana in kɔnɔ furu caman na dɛ. Caman ye a fa ka hakilina sɔsɔ ka furu cɛ dɔ ma, a ma laban a bolo dɛ. Furu ma mɛn, a ye ɲɔgɔn bila koyi. E hakili ka dɔgɔ, e ba hakili ka dɔgɔ, i fa hakili tafalen don ka tɛmɛ o kan. A bɛ misiri kɔnɔnaw dɔn, a bɛ mɔgɔw dɔn misiriw kɔnɔ, a bɛ mɔgɔw dɔn kari kɔnɔnaw la, a bɛ mɔgɔw dɔn kungo kɔnɔna la, a bɛ mɔgɔw dɔn taamasiraw la. A bɛ kabilaw dɔn ka tɛmɛ i kan, a bɛ kabilaw dɔn ka tɛmɛ i kan. Donc an bɛ nin hakilina an b'a ayiwa di musow ma, nin kɔnɔnajɛ kɛ musow ye. Dugukolo fan bɛɛ tɛ ɲuman ye koyi. Wal baladun tayyibu yakhruju nabatuhu bi'iznillah wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Kabila bɛɛ tɛ mɔgɔ ka furuma ye koyi. Silamɛya de fɔra tiɲɛ la, silamɛya ni cogo. Mais Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ, a ko dugukolo ɲuman ni sanji nana, o falenfɛnw bɛ bɔ nɔgɔya la, falenfɛn ɲumanw bɛ bɔ a la fana. Mais a ko dugukolo jugu, sanji nana cogo o cogo, a ko falenfɛn tɛ bɔ o la dɛ. Hali ni falenfɛn bɛ bɔ o la, a bɛ gɛlɛya, falenfɛn ɲɛnamaw fana tɛ bɔ. Kabilaw ka fisa ɲɔgɔn ye koyi. Ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, silamɛya bɛɛ, diinɛ bɛɛ, kabilaw ka fisa ɲɔgɔn ye koyi. Donc denmusow, a ye nin jate minɛ jamana kɔnɔ. Ne b'a fɔ aw ye wagati wagati bɛɛ fana, karisa ye kuranna durusi, n tɛ ɲa, ne tɛ ɲa karisa kɔ, kuranna b'a kun na, n tɛ ɲa karisa kɔ, a bɛ na kunna, a bɛ misiri la su ni tile, a jogo jate minɛ dɛ. Mɔgɔw y'u denmusow di kuranna durusibaga caman ma, u nimisira koyi. Mɔgɔw y'u denmusow di denmisɛn caman ma ko su ni tile a bɛ misiri kɔnɔ, u nimisira koyi. Denmuso nimisira, fa nimisira, ba nimisira. Donc an ka nin jate minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. An ka fɔlɔ mɔgɔw, furusira ni lahala minnu tun b'u bolo, kɔrɔsili minnu tun bɛ furu la, u ka kɔrɔsili in ka misɛn kosɛbɛ dɛ. Ne delila ka fɔ siɲɛ caman, n ko diinɛ bɛɛ jogo ɲuman bɛɛ dɛ. Mais woliji ninnu y'an ka fɔlɔmɔgɔ ninnu ye furusiraw lata cogo min, n'i bɛ pa ka bɔ o la, a kɔlɔsi dɛ, sinon i bɛ taa jigin dingɛ kɔnɔ, i bɛ taa bin dingɛ kɔnɔ. Caman panna u la, a taara jigin dingɛ kɔnɔ, a taara bin dingɛ kɔnɔ. Donc an k'olu kɔlɔsi. Denmusow baw, a ye nin yɔrɔnin kɔlɔsi wolijiw ye dɛ. Ko caman la, a ye to woliju kɔ koyi. An n'u ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na, hali ni min ma bɛn a ma, an n'u ka hakilina yira ɲɔgɔn na dɛ. Mun ye i ban nin na? A ka sigi k'a cogo fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. Ala ma e k'i denmuso ka woliju ye, Ala ma denmuso ka yɛrɛ woliju ye, Ala ye cɛ de kɛ woliju ye. Donc a ye nin yɔrɔnin kɔlɔsi kosɛbɛ. A ka denmuso i ka wolijiya to i fa bolo, denmuso ba i ka denmuso wolijiya a to a fa bolo koyi. Ni ko min ma bɛn e ma, parce que muso yɛrɛ filɛ, e da tɛ e ka den ka furuko yɛrɛ la o. Ni fa yɛrɛ ɲumanya de don, ɲali de don, ɲumanya de don, jɛɲɔgɔnya, fa ka sari ma k'i ka hakilina ɲini. N karisa n denmuso ɲina ba ye, n b'a fɛ ka d'a ma, a b'a sari ma, a bɛ hakilina yira ɲɔgɔn na. Sinon n'a y'a denmuso di cɛ ma, ma sara e ma yɛrɛ, foyi t'a la, a ma Ala sɔsɔ dɛ. Ala y'a hakɛ di ale de ma. Nin kɔnɔnajɛ ka kɛ denmusow n'u baw ye, nin ka faamu. N'o bɔra yen, warijuw fana bɛ min fɔ, silamɛ sariya ye e fana, a ko i kan'i den di cɛ ma n'a man d'a ye. Wali pikiru tusajanu, nin bɛ irisala kolonjɛ de la, harisa salen de don, an ka figo a b'a la, bɛ risala la. A ko denmuso, i ka denmuso npogotiginin, n'i b'a dɔn furu la, jɛ ɲini. Walijuya dira e fana ma 100% tɛ dɛ. E fana kana denmuso ta ko i b'a dɔn yɔrɔ min ka di e, k'a sɔrɔ a man di denmuso fana ye. Ciden ko i denmuso npogotigilama, a jɛ ɲini. Karisa, karisa y'i ɲini, n b'a fɛ k'i d'a ma, i ko cogo di? U ko ciden ma ko denmuso npogotigilama, ko a bɛ maloya dɛ, o tɛ se ka fɔ fa ma ne bɛ nin furu la, n b'a fɛ dɛ. A ko wa ijinuha sumatuha, a ko n'a y'a da de, o de y'a jɛ ɲɛ. Ni denmuso, n'i ko i denmuso npogotigilama ma karisa y'i ɲini, n b'a fɛ k'i d'a ma, a y'a da de, a ko de y'a jɛ ɲɛ. Wa sayibu tustamaru, a ko min n'i ka denmuso min furula ka kɔrɔ, e b'a fɛ k'a don furu wɛrɛ de la, f'o ka kuma de. Makuni t'o ta ɲɛ dɛ, n b'a la ou bien n t'a la, f'o ka kuma de. Ciden tile la, denmuso npogotiginin dɔ, a fa y'a ta k'a di a balimakɛ den dɔ ma, a m'a sara a denmuso la. Ayiwa, denmuso in taara fa fɛ, ayiwa, ciden fɛ. A ko ne fa ye n di a balimakɛ den ma pour ka furu musaka nɔgɔya a yɛrɛ kan, a balimakɛ kan. Ayiwa, ne fana tɛ furu in na, a ma sara n na. Bon, ciden ko sisan n'i tɛ furu in na, n ye wurudu d'i ma sisan, n bɛ furu in, n b'a guruja, n bɛ furu in guruja n'i ma sɔn. Ayi, denmuso ko ayi, a ko ciden, a ko furu in sabatilen to yen, n fa ye n don yɔrɔ min, n jɛnna n'a ye, mais n ye nin kɛ de pour denfaw k'a dɔn k'u ka diyagoya tɛ denmusow kan. N ye nin kɛ pour o de ka dɔn. Wala nin fana ka faamu. Fa, e fana kana i denmuso diyagoya ko i b'a di cɛ ma, cɛ min man d'a ye. N'i ye cɛ min yira a la, diinɛtigi don, jogoɲumantigi don, n'a ko a bɛ min fɛ, a di o ma. Bon, n'a ko a tɛ min fɛ, kana diyagoya k'a di cɛ ma a tɛ min fɛ. Ahan, denmuso fana, ni e fana minnu bɛ nin bɛɛ fɔ, e fana n'i ni cɛ nana i fa ma, n bɛ karisa de fɛ, n d'a ma, a tigi ka kɛ diinɛtigi ye dɛ, a tigi ka kɛ jogoɲumantigi ye dɛ. Mais n'i taara fasigi ta ka na, minnu ka kulusi bɛ buru nɔfɛ, sigirɛti minna, juru bɛ kun na, faridasaliw dafalen t'a bolo, i fa b'o dɔn. Ni e fara taara bila o de ɲɛ ko fa k'i d'a ma, wurudu bɛ fa fana bolo, n t'i di nin ma. O wurudu b'ale fana bolo, ka n'i di fasigi ma. Minnu ko hali n'i mɛnna ka sigi wala n'i ma furu, foyi t'i fa la, a bɛ e de la, parce que e de taara mɔgɔ ɲu ka na, a man k'i di min ma, junubu t'a la. N'i mɛnna sigi la, i ma furu, n bɛ min fɔ, n fa de banna ka d'i ma, n ka junubu b'a kan. Ayi, junubu b'i yɛrɛ kan. Ni diinɛtigi ni jogoɲumantigi nana i fa ma, da bɛ di o ma. Mais n'i taara fana dilo fasigi la ka bila u ɲɛ ka na, wurudu bɛ fa fana bolo, wuruji fana bolo, n t'i di nin ma. Donc an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la, o ye nin de. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.